fɛn min ye kalanwuli ye Burkina Faso o kɔni sera ka ɲɛnamaya octobre kalo tile fɔlɔ ɲinan san in na. Jamana fan 4 bɛɛ kalandenw sera ka segin ka don u ka kalanso ra ka ta kalanden fitininw na fo ka taa bila kalanden kumaw ra olu ɲɔgɔnna miliyɔn 1 ni 185,000 olu kɔni u bɛɛ sera ka u ka kalanw daminɛ. Anw y'an senfa ka se complexe scolaire Bangiri Yigiyara. Anw ye Umu Kusube sɔrɔ a ka klasi kɔnɔ n'a ka kalandenw ye n'olu bɛ klasi 4nan na. Les élèves sont prêts. Oui. Vous êtes prêts? I n'a fɔ aw y'a mɛn cogo min na an labɛnni bɛ ɲɛnama ka se ka kalan wuli daminɛ. An nana an ka denmisɛnw sɔrɔ o lɔgɔ kun bɛ anw na kosɛbɛ. An bɛna yaala ka kɛ maa ɲɛnamaw ye ka se ka kalan ɲɛnama di an ka denmisɛnw. Kamasɔrɔ Madame Kusube n'a ka denmisɛnw donna ka ban klasi tɔw ra welekan no kalandenw bɛɛ labɛnnen no o nana ni o ba ni o faw ye. Awa Dera ye kalandenba ye an ka ale lamɛn. An labɛn n'o k'a yirara min ka gwɛlɛ a ma k'o yira la. A ti min lɔn fana n'an gwɛlɛ an bɛ nalon bɛɛ an kuma ni maîtresse ninnu ye o kana kulon kɛ n'a ye ka taa n'a ye ka na n'a ta bɛɛ ka nɔgɔn ne ma. N taama ka na n taama ka sɔgɔ n'a ye. Mali man gwɛlɛ ma n den ko ka gwɛlɛ ma. Emmanuel Sabadogo ale ye lycée Bangere ɲɛmaa ye ale ko kalanwuli na baasiba ma sɔrɔ olugu fɛ. Hier 1er octobre, nous avons commencé à installer. Octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛni anw y'an daminɛ ka to ka an ka kalandenw don u ka kalansow kɔnɔ. An bɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ taara ɲɛnama. Toujours accueillir quelques parents et les nouveaux inscrits. O kɔfɛ a ye ladilikan damadamani di kalandenw ma ka taa o jogo lasaniyani ko senkɔrɔ. Ne bɛna min fɔ kalandenw ye k'o jogo ɲɛ k'o hakili sigi ka baara kɛ ɲɛnama olu bɛna kɛ sababu ye o ka kalan bɛ taa ɲɛfɛ. N'i y'i jogo ɲɛ i ka kalan a bɛ ɲɛ. Kalanden minnu bɛ Wagadugu olu ko o labɛnnen no. An ka Giselle Kabole ka ɲɛfɔliw lamɛn. J'ai eu les conseils de ma maman. Ne kana nin kalan kɛ wuli na. Ne fa ni ba ye ladilikan caman di ne ma. K'a fɔ ne ɲɛna fɛn min ne ma kɔnɔna ni kilasi in kɔnɔ. Donc ne labɛnnen de ka se ka n ka BPC sɔrɔ. Oui, ça en tout cas c'est sûr. Niko bɛɛ ka nɔgɔ jamana faaba kɔnɔ min ye Wagadugu ye ka taa jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kaya dugu kɔnɔ hamina damadamani bi sɔrɔ o yɔrɔ la. O sababu bɔra lankanabaliya le ra. Isidore Ouedraogo ye degeli karamɔgɔ ye Kaya ka école centre ka klasi 4nan na. Ale ye ɲɛfɔli fana kɛ anw ye. Quand on va partir donc côté donc des élèves déplacés. Minnu ye kalandenw ye min y'o sigiyɔrɔ bila ka na an fɛ yan Kaya a ma nɔgɔ olu ma. Sabula ka sigiyɔrɔ sɔrɔ olu fɛ an ka klasiw kɔnɔ a ma nɔgɔ plasi ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ka ɲɛsin fana lankanako ra kalanfan dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ma se ka wari sɔrɔ ka n'u ka kalandenw tɔgɔ sɛbɛn an ka kalansow. Ils avaient accès donc à leur terre. Salomon Sandawo ye kalanden ye Kaya dugu kɔnɔ. A ko ale tɛ wolomani kɛ a teri minnu ye maa fɔlɔw ye ani minnu yɛrɛ bɛ Kaya dugulenw ye. Je les accueille comme de la manière dont kalanden mu y'o ka sigiyɔrɔ bila ka na anw fɛ yan Kaya ne b'olu minɛ i n'a fɔ min teri tɔw minɛ cogo min n tɛ wolomani kɛ o la. Min ye lakanabaliya ye an tɛ se k'a fɔ ko maa si tilara la min y'o ka sigiyɔrɔ bila bi sini a bɛ se ka kɛ an n'u yɛrɛ ye. L'école kɔli wulila lu nataw ra kalan bɛna daminɛ nka a baasi gwɛlɛman dɔ wɛrɛ ye min ye o ye ko kalanfaw ka se ka kalanden minɛw san ka di u ka denw ma. A tɔ kɔni bɛna kɛ cogo min na anw t'a si dɔn. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.